pour nos invités. Dɔgɔnɔw tɔgɔ la kɛnɛ min bɛ sigi san o san n'a bɛ wele ko festival Ogobanya n'ale ye kɛnɛ ye dɔgɔnɔw ani Mali siya wɛrɛw bɛ n'u ka seko n'u ka dɔnko yira o dayɛlɛnni kɛra ntɛnɛndon janvier kalo tile 23 san 2023 Bamakɔ place du cinquantenaire la ɲinanta n'o y'a tago segina ye o bilalen don hukumu min kɔnɔ o de ye ka ba don dɔnko ni seko la an bɛ diɲɛ min kɔnɔ iko min bi siyaw jɔyɔrɔ ladaw lakanali la Nuhum Tapili ale ye jina dɔngɔ ɲɛma ye Ogobanya kɔni a kɛra pour que dɔgɔnɔw ka danbe minnu bɛ dɔgɔnɔdugu la minnu tun bɛ kɛ fɔlɔfɔlɔ lawale dɔgɔnɔdugu la Ogobanya sigira pour que an kana ɲina an ka kɔrɔlen kɔ pour que an ka se ka wololatɛmɛ an bɛ yɔrɔ yɔrɔ surtout sisan basigibaliya bɛ an ka jamana in na ka d'a kan mɔgɔw filila u yɛrɛ ma an ka danbew ma sabati tuguni san o san wele kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ bila siya dɔw ma ɲinanta weleli bilala tamasɛkiw ma Mohamed Yatara Ogobanya mɔgɔw de y'a invité pour que a nana u ka festival la yan nɔ sinankuw ɲɔgɔn cɛ ni koba de y'an fɛ yen nɔ quoi ni koba de y'an fɛ yen nɔ c'est comme i n'a fɔ an bɔra an ka so a kana an ka so de yan nɔ an ye minnu invité u ye an nana an y'an ka kitiri yir'u la an ka bololabaara bɛ min kɛ an y'o yir'u la an n'an ka misiki fana nan'o fana an y'o fana kɛ an y'o fana yir'u la ka fara maliden minnu bɔra Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na maa caman wɛrɛw bɔra kɛrɛfɛ jamanaw la ka na ni festival Ogobanya in tago segina kɛnɛ kan i n'a fɔ Laginɛkaw Namoyi Jabate Laginɛ ni Mali ye famille kelen de di donc ni ko dɔ kɛra Mali la fo Laginɛka le bɔ ka na yɔrɔ ka ko an bɛɛ badema donc o programme ni n'an nana la an den nɔ an dɔɔnin nɔ an tabagadera ye parce que mɔl ye fani su men donna mais bin de jaka kan ka men Bamako vraiment dia danye bimba ko siama mba initiative siama so ali ya bi man ta fanfela do parce que ne jaka kan peut-être sini nka mɔl ye nya masini fala nya bi la wonyale parce que vraiment c'est joli à voir aki ni kɛnɛ dayɛlɛnni na Furancɛ fanga gouvernement ɲɛma Dr Shogel Kokala Mayiga ka fara ministre caman wɛrɛw kan tun bɛ kɛnɛ kan jamanadenw bɛ kan ka ni festival ɲɔgɔn organiser kɔrɔbɔrɔw ka organiser ne yɛrɛ ni ne kun tɛ premier la ne kun bɛ dɔw tamasɛki muso ninnu fɛ an kun bɛ taga an b'a kɛ o ye n ka jamana ko ye o de bɛ maliyɛnw surunya ɲɔgɔn na n'an surunya ɲɔgɔn n'an ye ɲɔgɔn minɛ maa si tɛ sɛn na kabiri lakanabaliya donna jamana camancɛ yan fan fɛ o kɛra sababu ye festival Ogobanya ka bɔ dɔgɔnɔdugu la ka na Bamakɔ o min fana bɛna kɛ sababu ye sifinaka caman ka dɔgɔnɔw ka ladalakow dɔn ka taa fɛ Abiba Nango Traoré Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ